الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وسلم. An filɛbaa ni an lamɛnbaaw, bi an ka yala yala sera dɔnba na filanan, jinɛtigi filanan, Lawusina ani Fuseni. U sigilen bɛ Sinjina Plateau la, dɔw b'a fɔ ko Donasoden Kucala. An selen ma bi, komi dɔnniba cayara, jinɛtigi cayara, bɛɛ kun b'a dɔn, bɛɛ kun b'a si dɔn, bɛɛ kun ye jinɛtigi ye. Kamasɔrɔ la, jinɛtigi man ca, kirikirimasiyɛn tigi ka ca, jinɛtigi man ca. An bɛ n'o ɲininka jinɛ ko yɛrɛ la bi. N'an bɔra jinɛ ko la, an bɛ tila k'o ɲininka tuguni, o yɛrɛ ka dɔnni, o y'a sɔrɔ cogo jumɛn na? Mais maa caman b'a fɔ ko jinɛ b'i bolo. Ɔ, dɔw ta bɛ yen, sannen nɔ ka don o la. Ɔ, lamɛnbaaw, an bɛna jinɛtigiw yɛrɛ ɲininka, u bɛ ɲɛfɔli k'an ɲɛna dɔnni kun kan. An b'o yɛrɛ ɲininka jinɛ yɛrɛ kɛcogo la, ni jinɛ bɛ maa la, a bɛ dɔn cogo di? Lawusina ni Fuseni, ko salamu aleykum. Waaleykum salam. An ka yala yala sera aw ma. Aw sɔrɔ man di. An ye laɲini kɛ siɲɛ caman, n k'a ka d'an ye an k'aw ɲininka dɔnni kunkanko la ani jinɛtigiya yɛrɛ. Bi mais Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, bɛɛ ko jinɛtigi filanin. A ko ko kuma man d'aw ye, ko sabula n'adamaden ko ye ko i fɔ ko ye. N ko alihamudulilayi, diɲɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi, anw ma wajibi k'a fɔ ko an bɛ n'aw ɲininka a ye wari d'anw ma. An y'aw deli, donc n'a ka da don jinɛko la, parce que maa caman kɛ b'a yɛrɛ kɛ jinɛtigi ye, kɛ bɛ ka makosa kɛ adamadenw na bi. A ko alihamudulilayi, n'a danna o ma, walawalali kɛ mɔgɔ ka bɔ fili la, aw jɛnna n'a ye. O de y'an se kun ye bi kɛnɛ kɔnɔna na. Lawusina ni Fuseni, o sigilen bɛ Kucala, Sinjina Plateau la, dɔw ko Donasoden. Baasi t'a la. An b'a fɛ k'aw yɛrɛ ɲininka dɔnni yɛrɛ la, i n'a fɔ laturu. N'an bɔra laturu la, an bɛna jinɛko la. Laturu yɛrɛ so 16 ye, a cibaga ka ca, a dɔnbaga man ca. O ye tiɲɛ. Aw bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye laturu ko la, k'an lamɛnbaaw n'an filɛbaaw k'u yɛrɛ bɔ dibi la? Très bien. An b'aw filɛbaaw fo. Ne ye Alasani ni bɛɛ b'a fɔ Kucala filani. Ala ye an dakan bɛn jinɛko baara ma. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko association Jigiya Bulon k'olu sera anw ma k'an ɲininka an ka baara taabolo la, a ka kan an fana ka da don o la k'o walawala. San'an ka da don baara in yɛrɛ la, komi n yɛrɛ badenkɛ bi yan, n'o ye Alifuseni, n bɛ kuma d'ale ma. N'ale tilala, min bɛ fɛn sɔrɔ k'o fɔ. An bɛ bɛɛ fo. An ka foli ani tanu bɛ an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. N'i ko Kucala filanan, sababu ye jɔn de ye? Min y'an ka cɛkɔrɔba n'an ka musokɔrɔba ye. Cɛkɔrɔba ye jɔn ye? O de ye Basiru Danbele ye. Musokɔrɔba ye Bamuratu Tanu ye. Faw Amadu Sala Danbele ani Abudulayi Sala Danbele, olu bangena Kucala filanan na. I dansogo. Alhamdulilayi, o bɛɛ faamuyalen kɔ, an bɛna laturu ko la. Yala aw bɛ lajɛli kɛ laturu la, o kɔfɛ jinɛ fana bɛ aw bolo, aw bɛ jinɛw baara kɛ. Yala ni jinɛ ni turabu kelen don wa? Vieux, n'i y'an ɲininka o la, o diyara n ye, parce que anw bɛ filɛli bolo caman kan, an bɛ bolo caman kan. I n'a fɔ cogo di? Anw fɛ farafinna, filɛlifɛnw ka ca, mais fɛn min dɔnnen don kosɛbɛ, o de ye laturu ye. Laturu kɔfɛ, filaninw bɛ filɛli kɛ duga la. Duga, duga fana kɔfɛ, Ala tilala ka filɛlifɛn min fana kalifa Kucala filaninw na, an bɛ filɛli kɛ dugalen na, an bɛ filɛli kɛ ji la. O kɔfɛ, Ala y'anw garijɛgɛ tiɲɛba fana na. Ni dɔw b'a fɔ o ma seleke 4, n'o ye laturu so 16 ye. An bɛ dɔ dɔn o la. O laturu in, an bolo donna a la sigiyɔrɔma 3, parce que seju bolodon o bɛ yen, zumana bolodon bɛ yen, sige bolodon bɛ yen. Bon, an bɛ don min na i n'a fɔ bi, farafinna laturu bolodon na, min ka ca bi anw fɛ, o ye seju bolodon ani zumana bolodon ye, o de ka ca. Sige bolodon in ye laturu universel ye, parce que o y'a ko laban de ye. Kucala Filaniw, Ala y'an garijɛgɛ o la. An bɛ baara kɛ laturu la, ɲuman fara juguman kan. Vi fan filɛbaaw k'o faamu. An bɛ baara kɛ laturu la, an bɛ filɛli kɛ laturu la. I mago mana jɔ diɲɛ baara o baara la laturu la, anw b'o kɛ. Kɔrɔfɔ filɛ k'a di ma. Alhamdulillah, kɛr'o la lamɛnbaa ni an filɛbaw fɛ. N'an bɔra laturu la, an bɛna furakɛli la, o bɛ sɔrɔ ka don jinɛko kɔnɔna na. Jinɛtigi ye filɛ, an b'aw ɲininka jinɛko la. I b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen, cɛman na musoman na, jinɛ b'u la. A bɛ dɔw ka furuko gɛlɛya u bolo, a bɛ dɔw ka denko gɛlɛya. O b'a sɔrɔ u b'a fɔ, caman bɛ yen, u b'a fɔ ko jinɛ bɛ muso de la ka caya. O b'a sɔrɔ jinɛ bɛ cɛ dɔw fana na, n'o ye muso furu, a b'u ka bangeko gɛlɛya. I n'a fɔ musoman fana bɛ cogo min na, n'a ye furu kɛ, a b'a ka bangeko gɛlɛya. Dɔw yɛrɛ bɛ yen, o tɛ furu yɛrɛ de. Ni cɛ bɔl'u la, i b'a sɔrɔ o yɛrɛ ni bɛ tila ka tiɲɛ cɛ kɔrɔ. Jinɛ de b'o sababuya bɛɛ kɛ. Dɔw yɛrɛ ta b'u bin ɔ kama sɔrɔ la. N'i y'a lajɛ kuma o kuma, i b'a sɔrɔ la jinɛ de don. Ɔ dɔw b'a fɔ ko kirikirimasiɲɛ de b'a tigi la. Yanni a bɛ taa si dɔn, o y'a sɔrɔ a tɛ a juguyara. Ne bɛ aw ɲininka, olu n'a nasira ninnu bɛ yen, aw b'olu furakɛ wa? Ala min sɔnna ka Miɲankala Filaniw nadonkan n'u dakan bɛn jinɛko hukumu kɔnɔna ma, an b'o Ala ye ni fo, ko Ala ye ni koɲuman dɔn, ko Ala ye ni barika. N ko ten, diɲɛ baara o baara, jɔn bɛ se ka kanu minɛ ka wuli ka jɔ kɛ sini ma sinikɛnɛ ma, i ka se k'i dayirimɛ sɔrɔ, ka se ka faso t'a la, ka se ka baso t'a la, jinɛko de t'o ye. I y'a faamu? Ala de bɛ kabila dɔw ani faso dɔw ani bonda dɔw kɛrɛnkɛrɛn ka den dɔw nadonkan an'o dakan sɛbɛtɔ hukumu kɔnɔna na. Ala min mana o kɛ, o fana wuli ka jɔ n'o cɛsiri. E de bɛ se k'i cɛsiri, o kow bɛ se ka jiri i bolo cogo min na, e bɛ se k'o ko nafa sɔrɔ min bɛ k'i ka kunnawolo n'i ka lawasa kan. I y'a faamu? N'i ko jinɛ ko, Filaniw dakan don. Min kan ka wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri, wajibi ni bilen a ka se ka k'an bolo yɔrɔ ye. I y'a faamu? Donc jinɛ ko hukumu kɔnɔna na, jangaro kɔni man'i sɔrɔ sɔrɔ ɲɛ o sɔrɔ min kan, a bɛ don minnu ka furu la, a bɛ minnu ɲamaki, n'u t'a la ka lafiya sɔrɔ su, t'a la ka lafiya sɔrɔ tile. Ni i ye Ala jɛla ma, ni anw ye ɲɔgɔn ye, an b'an se k'o la, o jangaro bɛ wuli ka bɔ i kan. I ni sahala, i dansogo. Alhamdulilayi rabbil alamina. I da donna min na, o ɲɛna. An bɛna ɲininkali min sɛmɛ aw yɛrɛw la sisan, jinɛtigiya yɛrɛ, a bɛ sɔrɔ cogo di? Jinɛtigiya, ka kɛ jinɛtigi ye, a bɛ sɔrɔ cogo di? Sabula an b'a ye maa caman fɛ, u b'a fɔ k'olu n'u ta bangela. Dɔw bɛ yen, u b'a fɔ k'olu welela de ka taa kala la. Dɔw bɛ yen, u b'a fɔ ko depuis olu san 7, ko jinɛw y'olu ta u masaw kɔrɔ. An b'olu bɛɛ mɛn. Alhamdulilayi, n'a ma ɲɛ an sera aw ma bi, aw yɛrɛ ye jinɛtigiw ye, aw de bɛ se ka nin walawala anw ye. Jinɛtigiya yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo di? Ka maa kɛ jinɛtigi ye, o bɛ sɔrɔ cogo min na, an filɛbaw ani an lamɛnbaw, olu bɔ fili la. Alhamdulilayi, vieux ko ɲininkali diyara n ye. N ye fɛn dɔ de f'i ye, n ko diɲɛ baara o baara, jɔnni bɛ se ka kanu minɛ ka wuli ka jɔ kɛ sini ma sinikɛnɛ ma. I ka se k'i balo yɔrɔ sɔrɔ a la min bɛ k'i ka dalajɛ n'i ka ɲɛtaga la. Jinɛko de tɛ o ye, i y'a faamu? Jinɛko tɛ métier ko mɔgɔ bɛ se ka kanu minɛ ka wuli ka don a la sini ma sinikɛnɛ ma, i ka se ka faso t'a la, ka se ka baso t'a la, ka se ka bɔ i yɛrɛ nun ma. Ala de bɛ faso dɔw ani an ka kabila dɔw n'an ka bonda dɔw, Ala de bɛ den dɔw kɛrɛnkɛrɛn ni a ye, i y'a faamu? O hukumu kɔnɔna na, Ala mana den dɔw kɛrɛnkɛrɛn n'a ye, o hukumu kɔnɔna na, e ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri de bɛ se ka ko dɔ ɲɛbɔ i ye min bɛ se k'i sauver, n'i bɛ se ka nafa sɔrɔ sini ma sinikɛnɛ ma, min n'a tɛ k'i ma degun ye, i y'a faamu? I ka so. Alhamdulilayi, o faamuyara. Jinɛ tɔgɔ caman bɛ yen. An bɛ Sulemana mɛn, an bɛ Tanpa mɛn, n'a ɲɔgɔn ɲɔgɔn. A ka di ne ye a ka jinɛ dama damani fɔ ne yɛrɛ ɲɛna, ne k'o faamuya ani lamɛnbaaw ani an filɛbaaw, u ka se k'u taabolo dɔn jinɛ ko la, sabula dɔw bɛ jinɛ dɔw tɔgɔ fɔ, mɔgɔw kabakoya. Est-ce que nin bɛɛ ye jinɛ tɔgɔ ye wa? Ni aw sera ka da don dama damani na k'olu tɔgɔw fɔ, ɔ nin ye nin ye, nin ye nin ye, k'olu walawala, walasa ne ni filɛbaw ni an kanubaaw ani minnu b'an lamɛnna ani minnu b'an filɛ la, olu yɛrɛ ka se ka jinɛ ko taabolo dɔn. Nin jinɛ in tɔgɔ ye nin ye, a ba ye nin ye, a fa ye nin ye, k'o dama damani fɔ an ɲɛna. I dansogo, i ko ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Nare ye buda kelen de ye, nare ye bɔda kelen de ye, k'a daminɛ Toloba jata la ka jigin, jinɛ 3313 bɛ yen. Kamasɔrɔ n'i ye nare bɛɛ ta k'a jateminɛ, o bɛ bɛn jinɛ 70 ani jinɛ 7977 ma. O ye jinɛw bɔkolo ye, i y'a faamu? A farafinnadenw ye joli ye, o dɔnbaga man ca. A farajɛladenw ye joli ye, o dɔnbaga man ca. A tilebinfɛdenw ye joli ye, a baninfɛdenw ye joli ye, a babafɛdenw ye joli ye, a kɔrɔnfɛdenw ye joli ye? N ko ten, nare ye buda kelen de ye, nare ye bɔda kelen de ye, k'a daminɛ Kulukoroba jata la ka jigin, jinɛ 3313. An b'an ka baro kalifa o jinɛw bɛɛ lajɛlen na, k'a daminɛ jitigi la ka na bila tugunɛ jata la. An ka baro kalifa bɛ nin jinɛw bɛɛ lajɛlen na, kamasɔrɔ n'i ye nare ta k'a jateminɛ, a bɛ bɛn jinɛ 70 7,777 ma. A kɔrɔnfɛdenw ye joli ye, a tilebinfɛdenw ye joli ye, a baninfɛdenw ye joli ye, a babafɛdenw ye joli ye? Ka mɔgɔw ye, o dɔnbaga de man ca. Joli de bɛ tasuma na, joli de bɛ ji la, joli de bɛ fiɲɛ na, joli de bɛ bɔgɔ la, o dɔnbaga man ca. Farafinna bolo kan, jinɛ ba joli bɛ yen, o dɔnbaga fana man ca. Farajɛla bolo kan, jinɛ ba joli bɛ yen, o dɔnbaga fana man ca. N'i ye farafinna ni farajɛla ta k'a jate minɛ, banbe ye joli ye, banbe jolima ani banbe nɔnɔ kɛnɛma. Banbe jolima, o jinɛ bɛ bɛn jinɛ ba joli ma, o fana dɔnbaga man ca. Banbe nɔnɔ kɛnɛma, o jinɛ ye jinɛ ba joli ye, o fana dɔnbaga man ca. Jinɛtigi dun, e tɛ se ka kɛ jinɛtigi ye f'i ka nin ko ninnu danfaraw dɔn. E ka se ka to, i ka se k'i to farafinna ka mɔgɔ dɛmɛ farajɛla, f'i k'a dɔn tigitigi o ko bɛ ta bolo jumɛn kan, o bɛ bila bila bolo jumɛn kan. Wali k'i to farajɛla k'e bɛ dilanli kɛ farafinna, e bɛ n'o ta tacogo jumɛn na? Karamɔgɔ f'i ye, o dɔnbaga man ca. Bari n'an donna jinɛko hukumu kɔnɔna na, i ka se ka mɔgɔ dɛmɛ farafinna bolo kan, wali i ka se ka mɔgɔ dɛmɛ farajɛla bolo kan, f'i ka jinɛ kabilaw, ka jinɛ bondaw a n'a jinɛ dakaw dɔn, u ka dakaw, i y'a faamu? Mais n'i ye kuma sanfɛlaw ye ka se ka ɲɛfɔli k'a la, kanubagaw ni filɛbagaw bɛ se k'a faamu faamu cogo min na. Mais ni Ala sɔnna, an ka baro nataw la, an da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen na ka se ka walawalali k'a la, min bɛ se ka k'an kanubagaw bɛ se k'a faamu, an lamɛnbagaw bɛ se k'a faamu faamu bolo min kan, i y'a faamu? Jinɛko ti métier ko adamaden bɛ se k'a kanu ka wuli ka don a la sini ma sinikɛnɛ ma, e ka se ka faso t'a la, e ka se ka baso t'a la. O bɛn bɛ métier bɛɛ la, o ti jinɛko ye. N'i y'a ye somakɛba, morikɛba, Domakɛba, surtout bololabaarakɛla, a bɛ kɔkan relation sɔrɔ bolo bɛɛ kan. I b'a ye toujours, bi ma sini ma, client bɛ tila ka plaigner: n b'a la ka wari bɔ, n t'a la ka satisfait, n b'a la ka wari bɔ, n mago t'a la ka ɲɛ. Kɔgɔji, surtout baji, jinɛ bɛɛ tɛ se ka kɔgɔji sago. F'an filɛbaw k'o de faamuya. O de kosɔn bololabaarakɛla caman bɛ yen, a ka teli ka tɔgɔ sɔrɔ farafinna, sigilen don dugu min na, a ka teli ka tɔgɔ sɔrɔ n'a ye kɔkan relation sɔrɔ, kelen, fila, fo ka s'a caman ma. I b'a ye kɔfɛ, client bɛ commencer k'a tigilamɔgɔ bila. Dɔwɛrɛ tɛ, parce que sigifɛn bɛɛ b'a la ani sigifɛn b'o jamana na. I n'a fɔ n badenkɛ bɔra k'a ɲɛfɔ cogo min, tubabula jinɛ joli bɛ yen, farafinna jinɛ joli bɛ yen? Fo jinɛtigi ka nin bɛɛ de dɔn, parce que an bɛ dabali m'olu kɛ, cidenw don, an bɛ fɛn dɔw de deli. A t'i n'a fɔ n'i ko k'i ka mɔgɔ mago ɲɛ, i yɛrɛ de bɛ wuli ka taa n'a ci ye. I bɛ fɛn dɔw de deli, fɛn dɔw de fana bɛ olu fana ni Ala cɛ. O jigiya bolo ma, Ala fana bɛ minɛli kɛ n'o de ye. Donc o la, n'i y'a ye jinɛtigi caman bɛ, ou bololabaarakɛla caman bɛ, a bɛ relation sɔrɔ, relation bɛ tila ka taa k'a to, nin yɔrɔnin de don. N'i kɛra dɔnnikɛla ye cogo o cogo, f'i k'a dɔn k'i fana ni fɛn dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ nin jamana in na. Jinɛ joli bɛ yen? N'i ma se k'o dɔn, a bila i kun na, i bɛ baara min na, bilikanboli de don, a tɛ mɛnna. Banbe, banbe, o banbe min filɛ nin, banbe bilenni, o banbe min filɛ nin, banbe jolima, banbe nɔgɔ fɛn nɔnɔ kɛnɛma, o banbe nɔnɔ kɛnɛma, n'i ye joli bɔ o kan diɲɛ don o don, i bɛ taa lahara. Banbe nɔnɔ kɛnɛma. Bi de jinɛko kumaw cayara ka sabu kɛ mun ye? Sinon banbe tun tɛ sokɔnɔfɛn ye. Banbe sokɔnɔfɛn tun tɛ. Jadi o de y'a si so kɔnɔ. O kɔfɛ, mɔgɔw kɛn bɛ ka jinɛko fana ta ka jateminɛ k'a kɛ bidaya ye. Fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'a bɛ n'a bɛ na ni gɛlɛya ye silamɛya ma, jinɛ dɔw fana bɛ yen nɔ, olu fana kɛn bɛ k'o kɔn. N'i y'a ye bami nɔnɔ kɛnɛma nana, a nana o nacogo de la. Jinɛ m'olu bɛ yen nɔ, n'olu ka taabolo bɛn bɛ silamɛya ma, olu b'o de kan. Jinɛ m'olu fana bɛ yen nɔ, n'olu ka taabolo bɛn bɛ sɔnni bolo ma, olu de bɛ bame jolima in kan. Sinon fɔlɔ, jinɛ kun kɛ man di ka mɔgɔ ta. O jinɛ kun kɛ man di ka mɔgɔ ta. Mun de y'a to Ala ye jinɛw kolo adamadenw ye? Walasa u ni adamadenw bɛ se ka jɛ ko ma, parce que fɛn dɔ de b'u ni Ala cɛ. U farala Ala kira de kan ka kɛlɛ kɛ. U faralen Ala kira kan ka kɛlɛ kɛ, kɛlɛ bannen, u y'a laɲini k'u bɛ fɛ ka na farafinna bolo kan. Donc jinɛ m'olu bɛ yen nɔ, ni Ala y'u sigiyɔrɔ bɛn farafinna tilefɛn bolo kan, bi bololabaarakɛlaw, anw jinɛtigiw b'a la ka baara kɛ n'o de ye. Bon, olu jinɛw, k'a daminɛ Kolongoloba jata la ka taa bila Batugunɛ na, f'an ka segin ni baro ye kɔfɛ walasa an filɛbaw bɛ se k'o faamu. K'a daminɛ Kolongoloba jata la ka taa bila Batugunɛ na, banbe nɔnɔ kɛnɛma ani banbe jolima, fɛn dɔw de nana ni a ye. Ka sabu kɛ mun ye? Fɛn min bɛ yen nɔ, n'a bɛ kɛ sababu ye ka silamɛya kɔn, a b'i n'a fɔ an yɛrɛw fɛ yan diɲɛ in kɔnɔ, Ala kɛn bɛ ka m'olu ka baara bɛn moriya branche ma, olu bɛ k'o kɛ. O vie, Ala kɛn bɛ ka m'olu ka baara bɛn bamananya sira kan, olu fana bɛ k'o kɛ. Jinɛko source bi ten. Jinɛw kɛlen ka Ala kira dɛmɛ kɛlɛ la, o kɛlen ka Ala kira dɛmɛ kɛlɛ la, kɛlɛ bannen ni sira dol'u ma, m'olu nana farafinna bolo kan. Olu la, u nana farafinna bolo kan ni fɛn fila de ye. O fɛn fila la, bame nɔnɔ kɛnɛman b'o la. O fɛn fila la, bame joliman b'o la. Mɔgɔ tɛ se ka kɛ jinɛtigi ye ni nin fɛn t'i bolo. Ma t'a la quoi, k'a fɔ k'i sigi bɛ jinɛko baara kan, k'e b'a la ka baara kɛ, f'i ka fɛn dɔ de dɔn bameko la. Sinon fɔlɔ jinɛ tun tɛ jigin adamaden na k'a sabu kɛ fanga min bɛ a la. N'i y'a ye jundaga nana, n'o ye jundaga ye, bi bi in na an ka jinɛtigi caman bɛ yen, u bɛ laada in sigi jundaga dɔrɔn de la. Jundaga dɔrɔn tɛ se ka mɔgɔ kɛ jinɛtigi ye dɛ, fan filɛbaw k'o faamu. Jundaga vie ɲamadaga de don, ɲama daga o de don, parce que fanga min bɛ jinɛw la, effort min bɛ jinɛw la, Ala y'a kanu ka se ka yiri min fana kɛ min bɛ se ka dɔ bɔ o effet la, e kana se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ. Jundaga nana o nacogo de la. N'a nan'i ma a sagolen kɔfɛ, e fana bɛ se k'i ka ɲɛnamaya tɔni kɛ cogo min. Jundaga nana ten de. Donc o la, n balaka minnu bɛ yen nɔ, hali mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni sigifɛn kɛn bɛ k'u sɛgɛn, ni jinɛ kɛn bɛ k'u sɛgɛn, pour que ka se ka dɔ b'o funtɛni na, jundaga source nana ten. Mais an b'a ye la, caman bɛ yen, u b'u ka laadalasigi kɛla jundaga la. Bame ye fila ye cogo min, jundaga fana ye fila ye ten. Bamananw ka laadalasigi, o b'a danna. Moriw fana ka laadalasigi, o b'a danna. Mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ kɛ jinɛtigi ye n'i ma nin fɛn ninnu dɔn, i tɛ se. An bɛ bɛɛ fo. N bɛna fara ɲɔgɔn kan kuma dafa. Jinɛ ko, a kungo caya la, o n'a ta o ta, ni fana k'a la ka gɛlɛn kanubagaw ni lamɛnbagaw ni filɛbagaw, mɔgɔw bɛ faamuyali min na, u ka se k'o sɔrɔ. Sinon jinɛ ko tɛ ko ye ko min nangarayalen don, ko tɛ ko min nangarayalen don. Ala ye dali o dali da, a dali bolo ɲuman b'a la i komi bolo jugu b'a la. Dɔw bɛ yen minnu ye silamɛya kanu, dɔw bɛ yen minnu ma silamɛya kanu, minnu kɛra taabolo wɛrɛ kanu jɔ ye. O ye Ala ka dali bɛɛ kɔnɔ, jinɛw fana b'o la komi adamadenw b'o la cogo min na. Jinɛw bɛ yen, olu ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ tɛ fosi ye ka se ka silamɛya dɛmɛ, gasi kana se ka don silamɛya la sini ma sinikɛnɛ ma, min bɛ kɛ olu yɛrɛ bolo ɲininkali sira ni Ala fa ma cɛ. Nabi ɲuman 1424, kira 313, fo ka na se o la, ni si kelen kelen tɛ yen jinɛw ma fara min kan ka min nɔfɛ tɛ kɛlɛ kɛ jihadi hukumu kɔnɔna na, a ka dɔgɔ. I y'a faamu? Kamasɔrɔ jinɛko bɛ o ko hukumu kɔnɔna na, mun bɛ na ni hakilina ye min bɛ se k'o ko nangari k'a yira c'est comme si komi ko don ko min a tɛ bɛn silamɛya hukumu kɔnɔna na? U y'a ka gɛlɛn. I y'a faamu? An da sela hakilina dɔw ma jinɛko hukumu kɔnɔna na. Kanubagaw ni lamɛnbagaw ni filɛbagaw ka kuma de ɲini k'o de faamu, ka se k'a dɔn n'ale kun ka jigin jinɛ ba joli bɛ yen. Jinɛtigi ka kan k'o de ɲɛɲini k'o dɔn, ani farafinna bolo kan, ani farajɛla bolo kan, a n'a kɔrɔfɛ don, a n'a tilebinfɛ don, a n'a banifɛ don, a n'a bɔbafɛ don, ka se k'a dɔn tigitigi jinɛ yiri yɛrɛ yɛrɛ, yiri suguya jumɛn ni jumɛn de don, mɔgɔ yiri yɛrɛ yɛrɛ, yiri suguya jumɛn ni jumɛn ye. Jinɛtigi ka kan ka jumɛn ninnu kan ka ninnu de dɔn, min bɛ se ka sababu ye i bɛ se ka jinɛw nɔfɛ tɛ kɔlɔlɔ kɛlɛ. Min bɛ se ka sogo ye, i bɛ se ka adamadenw fana nɔfɛ dɔ kɔlɔlɔ kɛlɛ. E ko e ye jinɛtigi ye, e ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri, a ma se k'o kodɔn di e ma, a ka gɛlɛn. I y'a faamu? I komi n balimakɛ y'a fɔ cogo min na, bame ye fila ye: bame jolikɛnɛma, jolima, a n'a nɔnɔ kɛnɛma. Ni bame fila o fila ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn don, u ye ɲɔgɔn ko kɛ ɲɔgɔn tɛ. I y'a faamu? Dɔ bɛ se ka kɛ silamɛya hukumu kɔnɔna na, i bɛ se ka dumɛ bame nɔnɔ kɛnɛman kan. E min bɛ yen ni e ye sɔnnikɛla ye, e min bɛ yen ni e ye sirilimoli ye, olu bɛ se ka taa bame joliman kan. Donc ninnu ye fɛnw ye minnu n'a nafa ka bon jinɛko la, ni ɲɛ ka kan ka ɲini a la ka se k'a ɲɛ dɔn. I dansogo. Dɔw bɛ yen, olu bɛ se ka jinɛ gɛn ka bɔ mɔgɔ la, mais o tɛ se ka maa kɛ jinɛtigi ye. Yala aw bɛ jinɛ gɛn ka bɔ maa la, aw bɛ maa kɛ jinɛtigi ye wa? Ne bɛ fɛ a k'o walawalali di lamɛnbaaw ma, filɛbaaw ma. Vieux, n'i y'anw ɲininka o la, o diyara n ye, parce que fɔlɔ anw fɛ, jinɛ tun bɛ mɔgɔ tɔmɔ bɔlɔn kɔnɔnaw na, an ka kungo kɔnɔnaw na, jinɛ tun bɛ mɔgɔ tɔmɔ. O tɔmɔli kɔnɔna na, dɔw b'a sɔrɔ sɔrɔ sira fɛ. Ani fɛn kelen fana bɛ yen nɔ, mɔgɔw fana ɲinɛnen don o yɔrɔ kɔ. Muso o muso bɛ yen ni Ala kɛn bɛ k'a lajarabi ni jinɛko ye kosɛbɛ kosɛbɛ, ni jinɛko ye, vieux, n'u kunkolo tɛ suma, olu muso masina, fo kunkolo dilanlaw fana k'a faamu, baro n'a tɛmɛsira don. Olu muso masina, vieux, n'i ye kundigi biɲɛ don olu kun na, muso min bɛ yen nɔ ni kunnafɛn t'a kɔ, ka tila ka segin k'o biɲɛ kelen don muso wɛrɛ kun na, o fana bɛ sigi fɛ, o fana bɛ jinɛ tɔmɔ. I b'a ye, an balaka caman b'a fɔ ten. Bon, surtout denmansa caman b'a fɔ: karisa kun wulitɔ a ka taabolo la, an ma nin ye a la, mais waati laban ninnu, an ɲɛ b'a la, a fana bɛ nin taabolo in kan. A bɛ sɔrɔ nin sɔrɔ cogo ninnu fɛ. Muso dɔw bɛ jinɛ tɔmɔ kundilayɔrɔw la, dɔw b'a tɔmɔ bɔlɔn kɔnɔnaw na, dɔw b'a tɔmɔ kungo kɔnɔnaw na. Ala ye niw ni jarabi ninnu fɛn ninnu na, vieux, anw jɔda bɛ nin na. N'i ko sisan ko ka k'a gen, a bɛ gen de pour que ka se k'i ka ɲɛnamaya tɔ kɛ hɛrɛ la. An b'o kunnafɛn gen. N'i ka furuko de gɛlɛyala, Ala bɛ don i ka furuko la, o bɛ ɲɛnabɔ. N'i ka nafoloko de gɛlɛyalen don, Ala bɛ don o la, o bɛ ɲɛnabɔ. Vieux, anw jɔda bɛ nin bɛɛ la. M'olu fana bɛ yen fana, m'olu fana bɛ yen fana, n'o kɛn bɛ k'a kanu, bon, olu bɛ mɔgɔ ɲini na pour que u ka se ka u ka laada ka se ka sigi. Jala filaninw jɔda bɛ nin bɛɛ la, k'i ka jinɛko k'a labɛn, k'i sigi k'i kɛ jinɛtigi ye. Ala y'an dakan bɛn nin ma, an sigi bɛ nin baara fana kan. I kɔrɔfɔ faamu. Bila lamina, an filɛbaaw ani an lamɛnbaaw, an ka baro a sera kuncɛyɔrɔ la. Jinɛtigi filaninw, an kun ser'u ma, an ye o deli yɛrɛ de pour que an n'u bɛ se ka sigi jinɛko yɛrɛ nakun kan, ka ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna, u ka faamuyali kɛ. An ka baro a sera kuncɛyɔrɔ la. U ka kumakan laban ani dugawu min b'o fɛ k'o kɛ Mali ye, sabula an ka jamana in bɛ bolo min kan bi, ani o yɛrɛ ye jɔda kɛra jumɛn ye a la. Asalamu Fuseni, aw ka kumakan laban, baro sera kuncɛyɔrɔ la. I ka sɔrɔ i ye ani kanubagaw ani filɛbagaw ni lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo. An filaninw ka wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla, Ala bɛ se ka na ni hɛrɛ ani basigi ye cogo min na an ka jamanaw la, cogo min na min bɛ se ka k'an ka kunkɔrɔta n'an ka kunnawolo n'an ka sewa kan. O y'an ka wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri ye, an seko la, an damayira la. O foliw kɛlen kɔfɛ, an bɛ dɔnnibagaw bɛɛ lajɛlen fo. An da sera dɔnnibaga min ma, an da ma se min ma. Bɛ bɛɛ fo, karamɔgɔ ni kalandenw bɛɛ, k'u bɛɛ dansogo. Vieux, an b'an filɛbaw fo. Fasoko, n'i kɛra diɲɛ baara o baara kɛbaga ye, n'i sigiyɔrɔ ma ɲɛ suma, a bil'i kunna k'i ka hɛrɛ tɛ yen. Surtout i bɛ jamana min na, ni jamana ma basigi, a bil'i kunna i ka hɛrɛ tɛ yen. An bɛ dugawu kɛ an faso, n'o ye ba Maliba ye. Ya Rabi, an b'Ala ka se k'a basigi. San o san, anw jɔda bɛ a la. O y'anw ka wulikajɔ ani an ka cɛsiri ye. K'a sabu kɛ mun ye? An bɛ saraka bɔ jamana in ye, an t'a kɛ fɛn foyi kama, an faso don. A bɛ bolo min kan, Ala bɛ se ka basigi sabati a kɔnɔ cogo min, o y'anw ka wuli.